Teo angaramgo wallahi idela kan boy kat ko koloshi kat ay dara ko ngabla aduni bite ko koloshi ba nyo kanabla ko nga koloshi bla ko jeni janwati lobo muna ma chaman sigile me sokono bala ka faida wurudi abe passer radio indela abe passer ane je dumudu ambora mfa fe sisa anin koroke no e nyange yan balo nyang lamini nyang fade do musum seni do tara de do jirana ha ko fonga mbulo da deina en lugu mbulo dandena o ya jume kwa faida dola me kwa le furula ko sangora ma de soro ha kwa faida inde taka bara kwa de fleni ama fonde ya bara kaide akwa faida ya tara jode fedro ka bara kwa de fle de muso mani lobo ha akara ya Allah salamu Allah Allah ali ala ka fego de ka nete min do Allah akwa fale do e je ka ko e maseo ni masi e to dudo ni to do mais arajo yin sababu la obi faida o de ta ka bara wallahi nyare ni ma kelin nimbo ala yare ko yima doro ko annafsu bin nafsi ni ma fa yare bi fa o ni kira sabu ye ka mo so mo la du ha ala yare ka yisho ala ko ni mo kelin faga ko ajurumi be ko mi ye adama de be faga ko ni ma kelin yanamaya ko be ko adama de be faga to kundo ke de ya be yanamaya lawo ko faida ye mo do so dena jonbo o baraji hakedo matudo ma ambi fo kay barkada ko sabe ka kaydo tigla kaw fo ka almamila kaw fo ka nkaramo kaw fo Sheikh Abdul Wahab sal lawo ko ye belbele to fo ambora aka arawdala ambora ay ani Sheikh Omar Gejulan kan badala ande bora ale fe kama ko be kema nyari mo masa wallahi ne ce ne di tara ngum tanjo kan kaburu la kaburu jo kerefe kata an sigi dron ka ndala maka don ka wuliti ne tara nda so dron choroba nana ko konate ako ibismillah kai kono ko dugo ke abijabe kakla ka foko ibismillah ne feya nata nga fo démission o ka session les histoires da do ka se korolo mo ko bon o banda to ko ni tara ne ra kuma don fo ko na choroba nana ni fone ne ko amina ke choti ala ya ke wula fe choroba de nana foli ke mi yere dersu di nyangma o kumbala doni baga hafizu mbala be chebi worobo korana bu kungolo la una du kono masika iwelo parce que ni ya me ko deli faramandi nyaba de sira sumara nda na nyanga minda kambu fota o te gala wallahi tununa unna munyiniya ala angara mako kanu fe fu bi yere kai kunfun ka hakato de kai kunfun ka hakato karamo ye ko mine ula Teu ma mo fo do na yawa bo mu'mina noye ambe mako ba an kaburu la yere gira kutew wallahi olu mako bu dayoro la u ba do ne be horoma soro fe ne ba do bi horoma soro ne fe dina bunya ti mana wallahi ne ko ngo chena sisa ni chorba ka sugo fo ngone bora chorba kaburu la wula danna ni nananda doron chorba nana ni foni ngo bon ko ade do fleni ngo bon ankara mo nya nyini fe ay ta do bisa barka bisa ay ta do ke chorba kaburu la ay ta corona jigi mina sa jigi kilindawma nay corona jigi kaba aya fo baba konate ko kanga ni mbaraji jima hakile la nya foti uko shini mercredi de kan ambena uka utaru dadoro we nyangwele ko mercredi kaja ko ka te biye yoro eto kalama ablara bila
a bilara bi tarata wulada na de la sisan u ye corona jigi ka ban wulada fɛ ko 17h waati bon ne ka u sɔrɔ so kɔnɔ k'o ye dugawu kala ye dugawu kala in bɛ kɛra jumɛn kana bila badala ye ayi u y'a bila badala hakili u y'a yɛlɛma dɛ ko wala terrain bɛ kɛrɛfɛla la hakili la parce que ko kalankɛyɔrɔw bɛ yen même temps ne yɛrɛ ko n ko a tun ka di ne ye ne ka sigi arawuda de la ka nin dugawu kɛ parce que cɛkɔrɔba in kanu n ma deli k'a ye wallahi nka a ko Konate i bisimila Kayi kɔnɔ ka tila k'a bolo kɛ tan ko i bisimila ne fɛ yan dugawu kɛ a bɛ jaabi nin ye kabako ye a ka sɔrɔsi kɛ Jɛrɛmu kɛ subaga dɔ bɛ yen Makundanba parce que maraka don jɛman in ale de bɔra yen an ye Kayi juma misiri dugawuba kɛ don min na o su ko a taara ka taa bɔ ne fɛ yen a y'a sɔrɔ ko ji jɔ b'a la ka jigin Konate kan ko Mujibu dugawu o ye dugawu jaabi ji o b'a la ka jigin Konate kan ne fana b'a la k'o jigin mɔgɔw kan n ko Jɛrɛmuya bagare ma suran e tɛ Jɛrɛmu ye e tun kan ka kɛ kalan kabako bɛ ka kɛ ni tournée in na koyi kabako bɛ ka kɛ n ko o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ an sen jɔra yɔrɔ o yɔrɔ dugawu fɛn o fɛn kɛra Konate fɛ nin tournée in na ne y'o fɔ depuis n na don n ko an nali ye dugawu jaabi de ye n'i y'a ye sinna k'a fɔ n ko sa bɛ na sa sinna ka na a fɔra de c'est à dire dugawu bɛ jaabi o de la n jɔra yɔrɔ caman na hali an ka programme tɔw bɛ kɛ cogo min na fɔlɔ ni sen ta ti ten parce que ni sen ta Fofana n'o y'an ka alimanba ye ani n kɔrɔkɛ Umaru Baro olu Umaru Baro ko Konate ye nafa de ye ni Konate gɛrɛli la nafa don ni gɛrɛla Konate la nafa don ko Konate bɛ komi jiri dunda cɔrɔmɔrɔ awɔ a ko Konate bɛ komi jiri dunda komi mangoro filɛ mangoro den bɛ dun awɔ a ladɔn o ye fura ye mangoro bulu ni sumaya sayi min bɛ yen n'a bɛ nɔrɔ adamaden la fa a bi i fasa ten n'o sayi bɛ mɔgɔ la n'i ye mangoro furabulu ani mangoro fara n'i y'a tobi ka bamanan safunɛ kɛ k'i mun k'i ko n'a ye bana bɛ sama ka bɔ i farikolo la a bɛ to de i b'a fɔ nun ti yɛlɛma fiyewu o ye terre de ye o bɛ sayi sama ka bɔ adamaden na sur place mangoro den bɛ nafa kɛ a ladɔn o bɛ nafa kɛ u bɛ nafolo baara ni a ladɔn de garijɛgɛ u bɛ nɔsi fan fara ale kan an karamɔgɔ n'i y'olu fila kunsiri ɲɔgɔn na turabudenw bɛ turabuden na k'o fara u kan kana wusu dɛ n'i y'o wusu kɔni wari b'a fɔ k'i bɛ min mangoro den ye nafa ye a ladɔn ye nafa ye a bulu ye nafa ye a fara ye nafa ye ni mangoro yɛrɛ sara a ladɔn bɛ kɛ ka tobili kɛ o tuma fili yɔrɔ ti a la a ko Konate ye o jiri nasɔn de ye a y'a fɔ tan de bon donc o dugawuba min kɛra Kayi karamɔgɔba minnu taara an t'a dɔn minnu yɛrɛ bi sɔn ka bɔ fiyewu nka an b'a dɔn o bi sɔn ka bɔ maa dɔ ti bɔ sitana ko la ni Ala ko kɔni don hali n'u tɛ se ka taama wallahi u bɛ bere ci u ɲɛfɛ u bɛ taa o ye Ala ko de maa ti bonya Ala batoli ma donc o dugawu kala min kɛra vraiment ɲare an bɛ bonyamasegin de kɛ n'o ka taa Kayi karamɔgɔw ma ka taa Kayi sigibagaw ma cɛkɔrɔba ye nin de fɔ k'an ka dugawu kɛ n ko problème t'a la an sigilen don cɛkɔrɔba ka dugawu kɛ la denw ye a kɛ tan sini de kun fɔra mais o y'a kara kuru la k'a bila bi tarata la bugulada nin na sani a tɔgɔ ye di an ka bɔ yan an bɛna Keyita bila ka kuma u ɲininka n'a y'a sɔrɔ u bɛnna yɔrɔ min kan donc n bɛ se ka weleli kɛ sani an ka tila ni bɛn kɛra yɔrɔ min kan parce que mɔgɔw dan bɛ dugawu la u b'a dɔn ni dugawu fana kɛra a bɛ minɛ k'ale kɛ Kayi de ko Jafara min bɛ arajo ORTM na o ka du kɛrɛfɛ a banna ala donc je crois que bɛɛ bɛ Jafara yɛrɛ ka du yɔrɔ dɔn min bɛ ORTM na donc a dugawu min don kabako yɛrɛ bɛ nin ko la fana dɛ dugawu min don a ɲɔgɔn dugawu tɛ yen dɛ cɛkɔrɔba de ko Konate i bisimila Kayi dugawu kɛ a bɛ minɛ i bisimila n fɛ yan o de la ne fana ko nin ti bila ka sumaya n ko n kɔrɔw ni n dɔgɔw ma
ni tɛ se kɔrɔna kalan ni tɛ se ka kalan k'a ban sa mais ni cɛw b'i bolo i bɛ kɛlɛ tigɛ kɛlɛ bɛ ja i la donc fana ko Konate an b'a daminɛ sɔgɔma sani wula ka se an bɛ tila sisan sa i b'a sɔrɔ o b'a kan bon o ye cɛkɔrɔba ka dugawu ɲininen ye an fana barika ɲini kama ani dugawu denya kama an ko an bɛ kɔrɔna de kala ka a hɛrɛ se cɛkɔrɔba ma nka a barika ye anw ta ye o dugawu kalanyɔrɔ ɲare o man ka fɔ mɔgɔ dugulada na o bɛ kɛ ye an bɛ denw fo parce que an kun an b'a kɛ sini nka mɔgɔ min bolo bɛ tasuma na n'i ko sini min n'i bolo bɔ a la min ko b'a sama ka bɔ sa o ka d'a ye ka tɛmɛ e kan dugawu kana dugawu bila ka eretari ta ni den sera furu ma kana eretari ta n'a ye ni wali juru b'i kana n'i y'a sara sɔrɔ kana eretari ta n'a ye ajilu bil khairati a y'aw teliya hɛrɛw fɛ wallahi o de la denw bɔra ni kɔrɔ dɔrɔn u y'a kara kuru la k'a bila bi la donc o la wulada na 17h waati o ye o dugawu kalanba ye n ye dɔrɔra f'u ye ka dɛsɛ parce que n ko ni ne taara a bɛna kɛ yɛrɛ yira nasɔn fɛ n ko vraiment o man di ye u ma sɔn o tuma wulada na an bɛ taa ye o dugawu jaabiba ye maa minnu dan bɛ seko ko la nin ye terre de seko ninnu ma sada u bɛ yen u y'a dɔn ko ne bɛ yan a gɛjɔlen na a b'a dɔn ne bɛ yan ne de taara n jɔ k'a fɔ dɔrɔn ka taa n da a ko i bisimila ka i kɔnɔ yan a ko wa dugawu kɛ n'i ye min kɛ a bɛ minɛ kumana ne ka dugawu kɔni a tɛ tɛmɛ min kan fiyewu kaye ala ka kaye jidi ala ka kaye barika ala ka kaye jidi ala ka kaye barika nka a bɛ jidi ni k'a barika ni maa barikalenw nɔfɛ tugu de ye nimisa bɛ ɲini ka seribaro fa a taatɔ de maga seribaro bon ale de y'a se nin bɛɛ ma ha nka an b'i fɔ dɛ ɲare i ta ye ala ko ye dugawukala in kun bɛ kɛ radio la seribaro ko vraiment a ka kɛ misiri dɔ la i b'a dɔn ni fila ni bamanan jɛra ko ma i kɔni i b'i sigilen to dɔrɔn fila b'i tunu de seribaro ko an k'a kɛ misiri dɔ la kelen kelen ko an k'a kɛ misiri dɔ la ne ko mɛ n ko cogo di a ko Konate a ko an fa minnu bɛ yen a ko pour que i tigɛ ka da u ka nin ko in kɛ forcément a kanu na a ko misiriba don n ko an y'a to i ta la misiriba dɔgɔyara misiriba dɔgɔyara i ka kɛ kungo sera an b'a dɔn ɲare ko yankuru ka bon ni misiriba kuru ayi se ma sɔn an ye ɲɔgɔn sama ka se ka na se niveau dɔ la ko ɲare yɛrɛ k'a bɛ kɛ yan se ma dɔn ka kuma fɔlɔ yɛrɛ fɔ parce que ni ko n ko ni dugawu kɛra yan dugawu kɛra yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ komi courant poto énergie de bɛ yen a force de b'o olu bɛ tension dɔ de bila yen dɔrɔn voilà donc Seku fana a ka kɛ ko kosɛbɛ donc dugawu kalan kɛra a ɲana bon ni ala sɔnna wula in na an bɛ taa yɔrɔ in na donc an bɛ taa o dugawu kalan kɛ a bɛɛ ye dugawu de